Fanta, e tɛ miiri wa e tɛ tasi. Doni tilalen bɛ danfara la ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ n'a ta. Kuma tɛ don fali kulo la wa bugɔli fana tɛ fɛn k'a la. E Fanta e fali de. Bita ko bita ɲɛ. Ni ne e ka fini ye k'e nana o da ne ka kogo la. Fɛn bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. N b'i ka fini ta n b'a tereke dugu ma. Wallahi hɛrɛ bɛ si wa hɛrɛ bɛ bɔ. E tɛ miiri o. Wallahi billahi. Bɔ n ka kogo la. An kana na se ɲɔgɔn ma bi kuma caman man di n ye. Ami sabali ko in. Sabali de ka fisa an bɛɛ ma. Ne ka n ka fini da e ka kogo la a bɛ mun de k'i la? A bɛ fɛn bɛɛ de kɛ n na. Ka n'a da la. Kogo t'e bolo. Yafa ma Ala ni kira kama. Ka yafi ma. N'i bɛ fɛ ne ka yafi ma, i bɛ n'i ka fini da ne ka kogo la. E k'a ta tɔ lajɛ. Mɔgɔ lankolon. Hey, Fanta, a kɛra cogo di? Mun de donn'i ma? Jumɛn? Fanta, n tɛ Moriba la dɛ. Ne ye mun fɔ e ɲɛna? Ne m'a fɔ n ko ne bɛ yɔrɔ fila n'i kana tɛmɛ n ka yɔrɔ kan wa? Ne m'o f'i ɲɛna wa? E Tɔnɔ, ne ka nin yɔrɔ in bɛɛ furan, o bɛ mun de kɛ? N'a fɔra ne ka n ka yɔrɔ dɔrɔn furan ka dukɛnɛmala tɔ bɛɛ to yen nɔ, yɔrɔ kɔni ye yɔrɔ nɔgɔ de ye. Bien. O yɔrɔ nɔgɔ de. Ne de ma e furu wa? I n'o k'i ka dan yɔrɔ min na, e bɛ da yɛrɛ. Désormais, que ce soit la première et la dernière fois, e n ka kuma faamu wa? Ni n ko i ka dan yɔrɔ min na, i ka dan ye Fanta. E n ka kuma faamu wa? N'a n'i sɔrɔ yan yɔrɔ fila la tuguni. Ni n ko i ka dan yɔrɔ min na, i ka dan ye. A tɛ la. N'i k'a tɛ la. Ni yɔrɔ dɔ filɛ, yɔrɔ dɔ to. A bɛ tan, a bɛ tan. Zɔrɔ. I ni sɔgɔma. Baasi t'i la kɔni. Lamini, ne bɛ ka kuma e de fɛ o. Bon. Ne ma nin faamu. E bɛ ne fɔ mun na? Mun bɛ kuma ne fɛ? Ne y'a dɔn. N fa, e tɛ se ka ɲɛ ne yɛrɛ kɔ quoi. Lamini, ne dɔgɔnin de y'i. I ni ne ye fa kelen ba kelen de. An de ye sin kelen min. N'a fɔra ko e ni ne bɛ k'an da tigɛ ɲɔgɔn na san kelen bi. Lamini, hali ni e ma fɛn dɔw faamu ne kan k'a faamu. Mɔgɔw de kumana ne fɛ ka ni hakili yira ɲɔgɔn na. Wa n ye miiri ma ani bɔ a la k'a dɔn k'a fɔ ko ne de ye kɔrɔ ye. Ne de kan ka hakili sɔrɔ ka kuma i fɛ hali ni ma kuma ne fɛ. O de la ne nan'i fo. Bon, i ka foli ninnu i bɛ se ka garder i yɛrɛ ye quoi. Kana ne fo a ɲɛ ci foyi de tɛ ne kan. Mɔgɔ de ma kuma e fɛ k'e ka kuma ne fɛ wa? Bon, a fɔ mɔgɔ kelenw ɲɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ne ko o kana na kuma i fɛ tuguni walisa i ka kuma ne fɛ. Un point c'est tout. I ka vie qui est à part, moi je mène ma vie à part. Où est le problème? Lamini, nin ye kumakan ye. Enfin, tu me déranges vraiment, wallahi, sans te mentir. Lamini, nin ye kumakan ye ne ma. Ouais. Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la mɔgɔ ka jan wa don dɔ la i ka so. Nka sini bɛ Ala bolo. Ne ma foyi ye fɔlɔ wallahi, enfin. E b'a ye ɲɛ na n'Ala cɛ. Mɔgɔ lankolon bilalen. Ani tile. Salam alaikum.
Mfa. Lamine, basi t'i la kɔni. ni basi bɛ ne la e ye dɔgɔtɔrɔ de ye wa? Ayi Lamine. A ma so yɔrɔ ma sa. I ka kɛnɛya. Jeliba. E yɛrɛ tɛ jeli yɛrɛ. Munna? Ka d'a kan e filɛ nin ye, e tɛ foyi la escroqueya la ne kɔrɔkɛ kɛrɛfɛ. E dun ma kalama danfara de bɛ ne ni n kɔrɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ, du in tilalen don an fila ni ɲɔgɔn cɛ. E yo e n'a tɛ fosi la ka ne Lamine kɔrɔfɔ. Lamine. Jeliba. Lamine. Bisigi man ɲi maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne tɛ k'e bisigiya Jeliba. E ka e kɔrɔfɔ. Aw bɛ ne kɔrɔfɔ su ani tile wa e n'a figiri. Jeli tɔw bɛ yala ka balimaw kalan. E filɛ e bɛ yala ka maaw fara de. Tasalen mɛ bolo k'i bɛna don ɲɛgɛn na dɛ. Wallahi bila ka haramɛ tɛ don ɲɛgɛn na. Du in tilalen tɛ wa ɲɛgɛn ne de sago b'a la. Ne Lamine ne de sago b'a la. Ko ka di ne ye du in kɔnɔ ne de b'a kɛ. Lamine. Oui. E ni n fa aw bɛɛ lajɛlen ne jatigiw di. Ah bon? Ne tɛ se ka kojugu ta k'i sɛgɛrɛ wa n tɛ se ka kuma jugu fɔ i kɔfɛ. Hali maa min bɛ kuma jugu fɔ e kɔfɛ ne n'o tigilamaa tɛ se ka jɛ. N'i ka hakilinataw di. Ne y'aw bɛɛ lajɛlen ka ɲamakala de wa aw bɛɛ dama ka kan ne bolo. E tɛ ne ka ɲamakala ne sen bɔ a la. N fa de ka ɲamakala ne sen bɔ a la bi n sen bɔ a la sini. Sabula ne y'a f'i ɲɛna depuis kuma daminɛ ne tɛ k'e jate jeli ye. Sabula jeliya tabiya e t'a dɔn bi e t'a dɔn sini. E yɛrɛ t'i bɔ yɔrɔ dɔ yɛrɛ maa min t'a bɔ yɔrɔ dɔ o bɛ se k'a taa yɔrɔ dɔ wa? An tɛmɛn'o taa tasalen bila awɔ bɔ taa tasalen bila k'an ka du. N y'a faamuya n bɛna tasalen bila n tɛna don ɲɛgɛn na. Awɔ. Nka an ma se o yɔrɔ ma siyala gosi o t'i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. I y'a faamuya wa? Nka i ni ce i ni baraji Ala k'i sara. Wa n t'i minɛ nin ma dɛ. N bɛ Ala de deli hakilina min b'i la i ka bɔ hakilina jugu in kan i ka na hakilina ɲuman kan. I y'a faamuya. N y'a faamu. Ɲɛgɛn fana i b'a fɔ n tɛ don. I tɛ don. Ta i bɔra yɔrɔ min na ta ɲɛgɛn min. A ka di i cogo cogo ni a ye tasalen ta. Ka sɔrɔ ka ne foyi la n'a fija la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Jeliba. Nfa. Basi t'i la. Alhamdulillah. Madame don. Basi t'o si la. E fɔra ne kɔsɔn ye. Nin ye yɛrɛ bɔtɔla ye. Bɛna k'i kɔnɔ. Jeliba ne tun taara n ka ci dɔ de la an ka taa an sigi kɛ. Ayi. Jeliba an ka taa sa n bɛ te sigi n fa a to n ka taa an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kɔfɛ. Jeliba n bɛ na. I bɛ n ka foli fɔ madame ye. Jeliba. Voilà. Nfa. Ni mankan nin mɛ o de la n ma sɔn ka don n ka so kɔnɔ. N yɛrɛ t'i wele n fa désormais. An denmisɛnnin ma e tun wele tɔgɔ min na n wele o de la. Banjugu i ka Jeliba nafigi bɔra yan. A fɔ a ɲɛna désormais n'a nana a kana don ɲɛgɛn in na. Ɲɛgɛn bɛ ne de ka responsabilité la. Wa kalo ni ɲɛgɛn bɛ sama ne de b'a sama wari bɔ ne de kun. Ko n t'a ka molibaliya la dɛ n ka kuma faamu. Lamine e fara o de la ne ni Jeliba bɛnna da la n y'a dɔn k'a fɔ n ko Jeliba ma bɔ yan ten gansan la. Depuis n ye Jeliba ɲɛ ye cogo min na n b'a dɔn k'a fɔ k'i ye ko dɔ k'a la. Lamine i dun ka sabali dɛ. Lamine sabali n'a fɔra i ma k'i k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ don min na walahi i kelen b'a cɛ. Lamine i tɛ fɛ n ka kuma minnu don i tulo la. I tɛ fɛ ka kuma minnu mɛn i tulo la n'i ma sabali n b'a bɛɛ da i tulo kelen kelen. Ne fɛ ko mugu don ne t'a dɔn kolo kari ye ko i y'a faamu wa? N fa. N t'a dɔn k'i ye impoli ka s'o niveau ma i y'a mɛn. Ayi i kɛ ne kan sa n fa. I y'a faamu. Ayi ne tɛ non. Lamine i kɔrɔ de ne ye. Oui je n'en disconne pas. E k'i kɛ ne kan dɔrɔn ba ye. E k'i kɛ ne kan dɔrɔn. C'est-à-dire que ne bɛ ka ko nɔgɔya e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan an ye balimama de ye. Ni o tɛ min kali masa Arahamani na walahi bilahi i ni muso bilahi m'a bɔ du in kɔnɔ yan. Sabula a yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ impoli ɲɛ don ne Lamine na yan. Sigida na bɛɛ lajɛlen ka tanga bɛ ne kan.
kɔrɔ de kama ne k'i gasi sigi fɛn dɔw la dɛ i n ka kuma faamu wa E tɔmɔ a ye sabali sa e yɛrɛ b'a dɔn ko kuma bɛnnen tɛ n'i kɔrɔla ta Fanta kɔmuso ni mankan a yɛrɛ b'a dɔn k'a cɛ man ɲi Fanta jɔn de ye wele yan e da don kun ne n fa ka kuma na o tuma e golongolo b'a dun wa ne m'i ladi wa ne m'a f'i ɲɛna n ko n'an ka kuma na n'i ka n'i da don a la wa n burankɛ sabali n b'i deli ala yɛrɛ de kama i ka t'i ka so kɔnɔ a ka nin mankanba in dabila ni cɛmanw ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ Hey, n'i ye n tɔgɔ tigɛ i da la wallahi i bɛ ɲɛ sisan i ko sankaba e ma min fɔ i cɛ ɲɛna e bɛ n'o de fɔ ne ɲɛna wayi mais kana muso dɔgɔya o man di n ye Lamini wallahi bilahi kana muso dɔgɔya n fa o man di nin tɛ kabako den da ye o man di n ye e y'a ye Lamini m'an bo bi n bo de bɛna n bi tu vois Lamini wallahi e bɛna ne n fa y'i ɲɛ la on va voir mɔgɔ min ta ye duni bɛ mɔgɔ min ka bolo kan an bɛ n'o ye ouais on va voir et puis autour ka fɔ la Fanta yɔrɔ ni e ɲininka e bolo ko n fa ye mɔgɔ ɲɛnama de ya tu as vu comme i kumana a fɛ a ye jaabi cogo min na nka ale tɛ a jo b'i la i nɔ de don ne ma e ladiya n m'a fɔ n k'i dabɔ nin ko ninnu na e de tɛ k'i yɛrɛ kɛ ba ɲuman kɛ yan ko ɲuman ni ainsi de suite parati parata i dabɔ a la dɛ désormais nka k'a dan ye n ka kuma faamu n tɛ manamana ko la tuguni maa lankolon bilalen filɛ nin ye e bolo k'e dɔrɔn de ye mɔgɔ ɲɛnama ya Ami anu bila n burankɛ bɛ yan ne mago de b'a la e ka mun b'a bolo ni mana kɛlɛ la ne mago de bɛ n burankɛ la ɲa ma i k'a wele n'a bi Tolo tere kɛra cogo di anu la n burankɛ baasi tɛ yen baasi foyi tɛ Adi sigiyɔrɔ min juguman tɛ i ka ɲɛma i k'i jɔ yan tɛ sigila nɔ ta juguman tɛ ni bɛ se k'a fɔ n jɔlen baasi tɛ n b'i lamɛn i ni dɔgɔkɛ cɛla de don n burankɛ n'i y'a mɛn du i ko dutigi anw kɔni ye dafalan de y'a kɔnɔ ni aw bɛnna anw bɛ to yan nɔ nka ni bɛn tɛ yen anw ye tagabaga de ye dɛ n bɛ ka min f'i ɲɛna walahi n y'o kelen de fɔ i dɔgɔkɛ fɛnɛ ɲɛna so kɔnɔ sisan ne kɔni b'a ɲini aw fɛ aw ka bɛn burankɛ foyi t'i bɛn bɔ Fanta i ka nin kɔrɔmatigɛli kun tɛ mɔgɔ si ye ne de don n'i ye ne laɲini kɛ i bɛ n lasɔrɔ wa n bɛ n sɔɔri i kɔnɔ Ami ne ye tɔgɔ fɔ yan Fanta ni fali bɛ kasi la mankan o mankan bɛ bɔ o kɔnɔla la o ye kasikan dɔ ye ne ni n dɔgɔkɛ ka kɛlɛ ni fɛn o fɛn bɔra nin kɛlɛ kɔnɔ wallahi ne sigilen don n'a bɛɛ ne de ye miiri k'a dɔn k'a fɔ ko n dɔgɔkɛ de don ka kuma a fɛ walasa an ka balimaya tɔ ka taa ɲɛ nka ne dɔgɔkɛ ye kuma min ta ka ne sɛgɛrɛ n bɛ n kali masa la min ka bon n ka kalili ma wallahi an bɛ kɛlɛ nin kɛ fo ka s'a dan ma
fɛn fɛn tɔgɔ ko segin kɔ wallahi ne toro t'o la. wallahi ni musonin yɛrɛ de nafiki. Tolo Tolo ne bɛ fɛ ka jigin la. Mun kelen na? I b'a dɔn n bɛ fɛ ka fili ma yɛrɛ de quoi. I n'a fɔ ko Tolo tɛ. Ɲɛ t'a la fɛn bɛ ka kɛ du kɔnɔ. O tuma ne b'e ɲininka o. E de ye kɔrɔ ye ou bien Lamini de ye kɔrɔ ye? Han? I tɛ dusu ta dɔɔni. Fɛn bɛɛ bɛ k'i la i tɛ kuma. U bɛna ɲɛdɔnya kɛ ne na fo n sisɔ kɔnɔ i tɛ kuma. Ya. Wallahi tɛ kɛ foyi de. Ami. A tɛ ni faden sago cɛ koyi. Ami. Sabali. Cɛya kɔrɔ de ka ko dɔn ka tila k'a kɔrɔ dɔn. Ko minnu bɛ ne ni Lamini cɛ e tɛna se k'a ɲɛdɔn. Lamini ye ne balima de ye. Fa kelen ba kelen joli kelen. U b'a fɔ ko balimaya bɛ sisi k'a tɛ minɛ abada. Ni Lamini ma fɛn dɔ faamu ne kan k'o faamu. Tiɲɛ don bi Lamini bɛ fili kɔnɔ. Nka f'i k'a dɔn ne ta ye du nin ye cogo min na Lamini fana ka kan du nin na ten. An fa tatɔ an fa ye min fɔ ne ɲɛna. Baba ye min fɔ ne ɲɛna fo ka taa dugukolo meleke ne tɛ ɲinɛ a kɔ. Lamini ye denmisɛnnin ye halisa nka a bɛna dɔn n'an bɛ taa an bɛ se n'Ala sɔnna ma. E k'i sigi fo a den kan fɔlɔ ko n'an bɛ taa an bɛ se i bɛ sa ta. Ala ka sabali di bɛɛ ma. Fanta tɛ de ya? Fanta. Ami. Fanta. E dun ta ye mun ko sugu yɛrɛ ye tantɔ? N'a fɔra ko diɲɛ ma don o don ɲɛgɛn ko turu bɛ e la. E yɛrɛ ka taa ɲɛgɛn kɔnɔna lajɛ. E ni Ala cɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra kɛnɛ ma ka na fɔ k'a bɛ don ɲɛgɛn nin kɔnɔ a tɛna fɔ k'an fila bɛɛ de nɔgɔlen don wa? Han? Ne ma se ka ɲɛgɛn ko sɔgɔmada in na. Ne ni farigan de wulila. E ni farigan bɛ se ka ban. I ka nɔgɔlenya kɛra sababu ye fo ka se ne yɛrɛ ka yɔrɔ la. Baasi tɛ. Ni kɛlɛ kun ye ɲɛgɛn ko de b'a ko. A dun bɛ koore o. A sera k'o dɔrɔn de fɔ wa? A bɛ koore wa a ka ko dɛ. Wa a bɛ ko diyagoya. Ne yɛrɛ t'a dɔn Lamini bɛ ka si e fɛ cogo min na.